ne ma se ka nin fɛn in da yɛlɛ cogo di ma mena kanga di dengɛ Mijo o tumana e donna wulu kan karisa I ni ɲaŋuma e tɛ se k'o fɔ hali ni m'a fɔ ko n y'i buramuso ye I kana k'an fɔ sabula n b'i ba bɔ I t'i yɛrɛ mara ba mun de bɛ yen wallahi bilahi genre donnen no muso kura furu nani ni m'a fɔ k'a ka sabali tiɲɛni bɛ kɛ dɛ baasi tɛ I tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye Joueur ka muso ko a bi tɛ ɲɛ sira la a sini tɛ ɲɛ sira la Joueur ye muso filanan ta o a ye sabanan ta o a ye naaninan ta o n'a y'a ja ka muso naani furu ka fara e miso kan a foyi tɛ se ma I tulo b'a la m'a fɔ k'an da bɔ ka jadu ko la o ma aw ti kuma mɛn yan ko joli bɛ a ye minnu ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ne da t'a la wa I jija I ko muso kisɛya la ten cogoya la kɛ aw ka nin ɲɛnabɔ I ka ne da bɔ a la. Nene de mam kuro baka ne kamana ga ne ma se ga fui fam ase tu fen fene be kamana ga fo ka se ndegere ma kawo nene ama ma folo de I ma fo ko mo ta ga ma fie ni ma kuma do soro ga fo mo ga kuma la man ko fie folo ni adam ne bale ya fama kamana gamila nklobila j'espère qu'il be sumiba do sumiba bilele ba min jodi manga dala do o yere de do mu ya soro ita fo mu yen soro ay mu nene ne mana na nyashi ne be ni ne nkoshi ne be ni ne taron ben de bara se ka bonna togo la ba genga de se me baro dusu yara de ta kono e ka gen ay mu ne kela ni ba gen e fila ka kuma m fɔ tantɔ n tɛ kuma I da kɔnɔ dɛ ni tɛ kuma ye hali dɔɔni e kana kuma don ne da kɔnɔ sa komi nin tɛ kuma ye biso e kana kuma don ne da kɔnɔ e m'a fɔ k'an k'a ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bilahi ni joueur y'a essayer ka muso furu ka don du in kɔnɔ yan nɔ a bɛɛ n'Ala cɛ su t'a kɔ la bilahi b'a faga ayi a barika Ala ye Mijo k'e bɛ ne den faga ne k'an den kalo 9 kɛ k'an den wolo ne seli o nafa du kuma ma o ka taa baga e nana masumalen ma I fa fɛ k'e furu ka don an ka du kɔnɔ k'i bɔ foroba siri la ka n'i bila I kelen na I tɔgɔ la so kɔnɔ e k'a fɔ k'e b'o faga Mijo ni e n'a t'i kɔnɔ Ala k'a jigin kɔnɔ komi ne de tun b'a la k'a fɔ ko n da tɛ muso ko in na komi e jamanen don e m'a mara ne b'a yira e la k'a fɔ sa ko e ta bɛ bila ne ta foroko kɔnɔ a ma fɔ ko mɔgɔ tɛ buramuso bugɔ mɛ bɛɛ kɛ ka mɔgɔ tɔw ladi hali ni kala ye ne wagasi o y'aw kungo de kala ka ne den wagasi dɔrɔn walayi Ala ni m'i siyɔrɔ yɛlɛma ni m'i faga ɲɔgɔn I ka fɔ ma ko tu e ma dibi de lase ni ne ni ɲɔgɔn cɛ a émission y'a bannen de an k'an sigi sango ko la ni muso kolon tɛ yan komi e jamanen don ni muso kelen tɛ komi ne ko n da t'a la mɛ komi e jamanen don e ka tafe y'i labɔ an bɛ n'a ye an bɛ n'a ye an k'an sigi ma an bɛ n'a ye sani a k'aw jilaja k'a bɛ taa muso filanan furu ka na fara ne kan ne ye mun f'a ɲɛna aw ɲɛnabɔ ne m'a f'a ɲɛna a ka taa appartement ta ka taa ne bila o kɔnɔ a bɛ o de kɛ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka muso filanan furu ka fara ne kan ko ka taa jumɛn ne ta donc a y'a ko dangadenya kuma de fɔ kɛnɛma sa kɛ ko n'a nana n'i ye k'a b'i bila o kɔnɔ appartement tɛ dɛ n'a y'i ja ka taa hôtel de la Michi ta k'i bila a kɔnɔ i tulo b'a la n'a y'aw ja a ye taa fɛn wɛrɛ ta mun t'o ye o y'aw kungo de mais ne de ko n den tɛ faga i tulo b'a la n'a y'i ja ka taa n'i ye Dubaï n'a y'i ja ka taa n'i yira o y'aw kungo de ne ka sira t'a la mais kala de tɛ ne den wagasi ne kɔni ne ye n ta f'i ɲɛna awɔ e jamanen ayi Mijo tiɲɛ na e jamanen don mais Zeyna ne bɛ yɛlɛ yɛlɛ mais n'i ye den ko wolo kɛ o de bɛ nin se mɔgɔ ma mais n bɛna yɛlɛ k'a fɔ ko ne den tɛ manamana den ye. I b'a dɔn a bɛ ka min fɔ wa? Ale bɛ na ni woro ye. Jumɛn? Woro. Alhamdulilayi. Kabini jigin. Kamuna alhamdulilayi.
ase to ne bolo be furu de ko ke ni da bona mo ba ka sebe na mama ko alhamdulillah wala alhamdulillah ma robora mi ete furu de ko ne te sumi bari ta ko ete sumi bata ko ebe jonta ko sisa jazu otea iya masiga nye kereke kanila jo no fe ya ase to iti jonga kele finyana nyete duni tanga be girima nyele none ni jazo ye wele eni kalama ne be boka taka fibo fo samina sansan ebeta ebe eri min ke ne bada do meni ira nyu mana sumi ben alno jora dele wafo ki ye jahana mata suma kamine ta kasige ku chema anwo fo nyo yene de jazo ko de bi kuna ndume mi finyene furu gere ko ti shigenna an betinsa voilà nene ni be fere de an ga kili faranwa pour que ne se kan débarrasser ka bonna to mina ana yele sala masa ya kero to gula ere mane te ke paron sa ya fama ana ye e be gani ne minko e bolo ko chebe ke tamtoria ha e be chela mo da terike o nyene asumu ko nyene bala gushi chuga min kadi ere dade mala ko summe fara ila o kanga katuka chela mo ya o de be cheto nyaga ka blela ne mi finyene sumi wele ika sigi hakili maya konona na iki tani bla foyene kele ta solution ene ni sigi ma mi fo ka ba pere ni to nyere depuis ça wa itina ke shi on bulane shitaw mege dabari ai wa basi ti abi bolo iboro ye ni gera dabari iteke ka sheni ma furu ko na ita to ma fo rama kla fo la den ta do dam ne tay fetugunya niklalo iboro nene ayeke niri dusube tien quoi an nene kan nyuma fama ne be juguma fama nem no ge to godi sanu amano wo yere wulu ane jazo be ke to godi o to ko blasa o boni na me sumine ga histoire la ne sumine histoire fo ka bangoyi ni ha histoire fo ka ba kuma were fo ete ne be na ni fo en alla sigi igi tani bla fo en o doron ya solution ni ba do kiti se ko keke ite mo were chama oh esa problem tala jore ne ga wuli ka tanga ni fensi parce que ne bolo mi eta ngo bantari do bantati eta ni sigi ko e sumba jazo ibe jazo ko de la te fumi ko ni te ka sura ni nyele be nan sidon Aïcha. Aïcha. Kan na vida. Ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Bashi tila wa. Ah, bashi fete yere no. Ere ko ne iti sigi kuma shi. Ni boto le ga ta nya petu. To ngata nya ini moy. Ala. John. Ouais. Ne ro mi fara ci do finye no. Ah, akadi gon. Mira ka kula. Jora kadine ha iga mira ko yere de jota. Aïcha. Ego kan. John. Ete min kalama ka kula ne fina te min kalama. Iba kalama ko dini e kalaban ci de ya. Tuguri tanto. Ay munye. Ne ro kuma blanc kuna ka fo ka be son ko suguma yare. Jaja ni bere ba ka kula. Mai ni bere duguni la ko ni masuguri famia. Aïcha. Ni ma fo na min fogare o jumere dugula. Ya gili sigisa. Ko cewere de kilino ka wuro bo mira no fe. Ne kun to kalama ne yɛrɛ min y'a daga wuli terimuso ne t'o kalama ma fɛn fɔ ne ɲɛna o la o est ce que o ko kɛ ya Mais Aïcha n'a fɔra ni mira kumara mira ma deli ka a da maga yɔrɔ la k'o fɔ ne ɲɛna fiyewu ne yɛrɛ kɔni ni a bɛ se ka tilen ka fɛ yan a tɛ se o kalabanci de don se ka to e ka bɔ ka jugukolon kalama dɛ kɛcogo foyi t'o la Aïcha Aïcha mun ne tɛmɛna e ni mira cɛ ka mun tɛmɛ ne n'a cɛ wa e terimuso de don ne de k'i ma n'i ka don a ka ko la ha mais ko bɛ ka taa cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ fɛ nin kana dusukasi yɛrɛ s'i ma dɛ parce que la min je min kɛ la ha an ma ban o ko la fɔlɔ ni nin fɛnɛ nana ta fara kan a bɛ kɛ baara ye dɛ o de kosɔn ne ko i ka fili nɔ so tɛ dɔwɛrɛ tɛ o Aïcha dɛ
e bɔra k'o mun fɔ sa o yɛrɛ de bɛ ka ne dabali ban e ko ne ma ko ne ka mɔgɔ min furu ɔ bi e bɛna fɔ ne ɲɛna tuguni sɔgɔmada joona ba in na ko ne k'u to yen nɔ Aïcha a bɛ mɔgɔ kunkolo funu dɔɔni dɛ. mais ne tun t'a kalama k'a fɔ ko nin bɛɛ jogo b'a la o ni ne kun m'o dɔn e n'Ala cɛ ne tun bɛ sɔn ko in ka se nin yɔrɔ la ne tun tɛ nin bɛɛ dɔn a la o Aïcha tiɲɛ yɛrɛ la ne kunkolo tɛ ka sɔn nin ko in ma halisa Ala ko an ka tiɲɛ fɔ ne kunkolo ma sɔn walayi. e jure mais Mira tɛ se k'o kɛ Mira t'o mɔgɔ ye o ou bien i ni Musa ka ko kolokololen de don wa. pas sans problème Musa wa Musa tɔgɔ bɛ na mun ɲini yan sa i balima ka hɛrɛ ne t'a dɔn o bɛ kumaniya o ma cogo min na o ne ye min f'i ɲɛna dɔrɔn o de ye tiɲɛ ye n lamɛn i ka ko to n ta la o bɛ diya n ye dɛ Aïcha problème foyi t'a la n'i ka kuma na nka n b'i deli i ka wagati dɔ di yan nɔ ni Mira yɛrɛ ka kuma nin ko kan o la ni ko in tiɲɛ ye min ye e wo ne wo an bɛɛ bɛ bɔ a kalama. kana na ɲɔgɔn ye ko yɛrɛ kɛ nin na tuguni yɛrɛ ne min y'a dara o b'i terimuso ye a ma tilen ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna ne t'a dɔn o bɛ n'o tiɲɛ fɔ e ɲɛna cogo min na o ko ne de ko e ka don ko in na n'i y'a ye ne tilela ka fila bɔ ko in na ne tɛ fɛ ka tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ de sɔrɔ du in kɔnɔna na tuguni e k'i bɛ ka faamuya a kɔni ka di n ye i ka nin ko jɔ. Aïcha n'a mɛn n bɛna miiri n'a yɛrɛ cogo min na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nka a to n'a ka kuma fana quoi y'a mɛn. ok n bɛna dugu kɔnɔ. e bɛ jɔn fɔ e bɛ jɔn fɔ wa Asidu kɛ Asidu bɛ yen nɔ wa ayi Asidu bɔra ni tile wɔɔrɔ k'i jɔ yan nɔ Asidu mana taa jɛnatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni a bɛna ne sumalaba in sɔrɔ a ɲɛ da in na yan nɔ hali n'a nana su fajiri fɛ de a bɛna ko ne sɔrɔ a ɲɛ yan e tɛ bɔ yan nɔ ko ne Asidu tɛ koyi. ne ko Sumaila o ni tɛ fɛn k'e la dɛ ni kare kɔnɔna in ne yan nɔ k'i jɔ bɛɛ da kan ko Asidu ko i tɛ miiri dɔɔni. Ka miiri wa e bɛna n ka kanu yira o ko n ka miiri. n'i y'a faamu e ka kanu yira cogo de y'a. ne ba e yɛrɛ an bɛ nin kuma caman bɛɛ la o ni e yɛrɛ fara ɲɔgɔn ne kan pour que Asidu ka se ka sɔn o tɛ ko ɲɛlen wa. ko jumɛn. ni e fara ɲɔgɔn ne kan pour que Asidu ka se ka sɔn o tɛ ko ɲɛlen wa. ayi sa furu lɛ e n'a Asidu ka kanu daminɛ wagati o ne tun bɛ yen nɔ wa hey e tɛ hakili sɔrɔ k'i hakili munumunu ka ɲɛ e yɛrɛ bɛ tugula mɔgɔ min yɛrɛ kɔ a yɛrɛ hakili yɛrɛ t'i la yɛrɛ i tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini o de b'i lafiya dɛ. ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini wa mɔgɔ camanba de bɛ nɔgɔ ne kɔ ne ye n ban olu bɛɛ la ko Asidu bi a b'a fɔ nɔgɔ ne ka taa nɔgɔ mɔgɔ ɲini ne tɛ mɔgɔ foyi ɲini a ye Asidu ja o a ma ja o ne sumalaba a bɛ sigi ko ne kunna. tiɲɛ na a ko in bɛ ten tɔ de koyi diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ ten i bɛ min fɛ kɛ o ɲɛ t'i la koyi min fɛnɛ t'i fɛ i bɛ ɲini ka sa o nɔfɛ e jɔya n'Ala sɔnna ma b'a fɔ ko Asidu de yan tile b'i kɔfɛ yɛrɛ ne bolo mugu don ne t'a dɔn ko kolokari don koyi Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ala bɛ hɛrɛ kɛ ne ye o walayi Asidu ko tɛ yan Ala ne sumalaba tɛ yan walayi ni Asidu ma furu ne ma ni a ma furu ne ma n bɛ kabako d'a kan Ala. Tɔnɔ an sɔgɔ tɔnɔ Siri i bɛ n fo mun na tɔgɔ de t'an tɔnɔ i bɛ n fo mun na bi de e y'a dɔn k'e fa ye ne ye bi de e y'a dɔn k'e fa ye ne ye tɔnɔ a bɛ siɲɛ 2 bɔ ne bɛ e n'i kɔrɔkɛ wele k'aw lasigi ko an ka kuma du ko kan e b'an to kuma na ka wuli ka taa
ali mɔgɔ tɛ nin k'i ka wulu la e de y'an kɔrɔw ye sa kɛ e de ye masa ye an ye den o tɛ sa tɔnɔ ayi o don kɛ k'a da aw bidenw ka ko ye min ye ni maa min kɔni ma aw wolo ka ban kɔni o tɛ aw masa ye tɔnɔ kana bila ka taa foyi sa walahi ne ma dabɔ o kama i y'a dabɔ o de kama ni ne ye nin diya e la dɛ e bɛ nin dɔ wɛrɛ kɛ ni ye nin diya e la walahi e bɛ segin nin kan an ye ko in faamu koyi ko in faamuna sisan a ka di e ye cogo o cogo e k'a kɛ ten e ta i yɛrɛ ye i bonyana i bɛ se diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la o tuma i ka ko bɛɛ kɛ i yɛrɛ Musa da tɛ don nin ko in na Dara da tɛ don nin ko in na wa ne yɛrɛ da t'a la a ka di i ye cogo min na dɛ e k'a ko kɛ i yɛrɛ ka kɛcogo la i mana min sɔrɔ a la i kelen ta don kana da muso filanan dɔrɔn tali ma dɛ n'a y'i ja 3 ta i k'a fara i muso in kan i k'a kɛ 4 ye i ye n faamu kana dan kelen ma dɛ komi e kafala e jamana e yaadara maloya tɛ ta la bonya t'a la ne cɛkɔrɔba bɛ e lasigi ko an ka kuma e yɛrɛ kunna ko kan e b'an to kuma na ka wuli ka girin ka bɔ e ma fisa n'a ye sa o kɔrɔ tɛ e mako tɛ an dalakan na an bɛ ka fɛn fɛn fɔ o tɛ don e tulo fɛ o tɛ min ka di e dɛ e k'a kɛ an yɛrɛ jɛnna n'a ye walahi an si da tɛ don a la n bɛ tila ka kuma i kɔrɔw fɛ ni n ye fɛn fɛn daminɛ nin ko in na a bɛ bila ne n'o ni ɲɔgɔn cɛ a ka di i ye cogo min na dɛ e k'a kɛ ten i ka hɛrɛ b'o dilan o de tɛ e bolo an kɔni an bɛ yan de k'i ka hɛrɛw tiɲɛ k'i ka hɛrɛw tiɲɛ ka bɔnɛw d'i ma o tɛ wa e yɛrɛ de b'i ka hɛrɛ yɔrɔ dɔn t'i ka hɛrɛ nɔfɛ k'i ka hɛrɛ ta ne tɛ dɔgɔya manamana ko la dɛ ne tɛ dɔgɔya fiyewu e ta tɛ se ka k'a la don o don k'e kana ne dɔgɔya k'i kɔ minnu ka taa ten i kɔrɔw bɛ yan olu ma min kɛ ne la e tɛ se k'o kɛ fiyewu tɔnɔ ala kama yafa ma walahi ne ma dabɔ nin si kama n tɛ yafa wa n kana n'i jɔlen sɔrɔ ka mɛn n ka da la yan dɛ ni n'i jɔlen sɔrɔ ka mɛn n ka da la i hakili tɛ ko la o bɛ bɔ a la a kɛra fama ye dɛ Don wala ka bali ka tunu tantɔ cɛ o da la mun de kun bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn komi ni situation ɲɛ f'i ye cogo min na a kun gɛlɛyara yɛrɛ de a gɛlɛyara n ma wagati min na n tun t'a dɔn n bɛ min kɛ n t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na n t'a dɔn n bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye mais ne ye kuma bɛɛ ɲɛf'i ye ni ne ka kuma la ne ko i ma n ko m'i dɛmɛ komi e ye cɛ furulen ne bɛ siran ka gɛrɛ e la kuma dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ kana o n'a ta bɛɛ ne de y'a f'i ye n ko m'i dɛmɛ ne y'a décidé n ko m'i dɛmɛ donc m'i dɛmɛ i y'a faamuya i bɛ fɛ ne k'i dɛmɛ cogo di i mago bɛ jumɛn de la bon pour le moment ne filɛ yɔrɔ min na sisan ne mago bɛ furu dɔrɔn de la sisan furu bon furu ko ka gɛlɛn san dɛ aw musow dun filɛ nin ye ɲɛnawoloma de ka d'aw ye n bɛ nin ne fɛ n tɛ nin ne fɛ o de b'a ka ko la non ɲɛnawoloma tɛ ne filɛ yɔrɔnin min na sisan furu nege yɛrɛ de bɛ ne la ne filan bɛɛ furula e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama hali ne teri mijo ninnu ye olu bɛɛ furula yɔrɔ a ma nɔgɔn kɔni vraiment a ma nɔgɔn mais ok n bɛna n seko kɛ n'a kɛra cogo min na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya donc ni furu de ka di ye je ferai tout ka cɛ ɲini i ye cɛ mun bɛ au moins mun b'i to i danbe la i y'a faamuya parce que i bɔlen bɛ mɔgɔ fɛ maa mun ni a danbe ka gɛlɛya ma ni fɛn bɛɛ et puis n bɛ mun f'i ye ka gɛlɛya i jija togo na sugu bɛɛ la a gɛlɛyara o a nɔgɔyara o i kana na sɔn kulonkɛ ma ye i tɛ muso danbe i y'a faamuya parce que musow ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛ kan i y'a ye donc i gɛlɛya togo na sugu bɛɛ la i kana na don o da fɛ donc min ye furuko ta fan fɛ n bɛna so k'o kɛ ni ala sɔnna i bɛ furukɛ ɲuman sɔrɔ i y'a faamuya n'o kɛra a bɛ diya yɛrɛ n tɛ foyi ye sinon o dɔrɔn de bɛ nin kan sisan ok problème foyi t'a la donc o la ne bɛ siran ɲini komi n senna ka teli dɔɔnin donc kɔfɛ an bɛ kuma i y'a faamu yafa ma ala ni kira kama walahi ne ma dabɔ a kama a ka digi la ne tun bɛ fɛ dɔrɔn de n ka ne to yɔrɔ ne ka musoko ɲɛnabɔ joona o dɔrɔn de kun don sinon walahi ni si kun tɛ ne ma dabɔ nin kama tɔnɔ Sidiki e yɛrɛ b'a dɔn depuis ni e nana du in kɔnɔ don min na ne m'e minɛ fila la ne y'i kɛ i n'a fɔ n wolofa wa hali sisan i ye ne fa de tɔnɔ Sidiki denmisɛnniya yɛrɛ de sɔrɔ yafa ma ala ni kira kama denmisɛnniya ye sɔrɔ o tɛ e bɛ musoko min na an de y'o ɲɛ yiri e la e m'i ka musoko fisaya ka tɛmɛ anw bɛɛ kan yan wa
ah e mi ka muso ko fusa ka tama be ka iya yira an bela ke ka muso ko o ka fusa ni ne e ka muso ko o ka fusa ni bai I ka muso ko ka fusa ni darai aka fusa ni Musa ke ka muso ko ka fusa mi al ni tuin bela jele o tewa e mo de yirawa o muso ko ya kadi ye to ko mina e ka akete yame akete ma fiye bi ka bola ngani jole ngata ina ni sen soro ngata la dongodo wallahi me bugo kono wora shorila hakilna foiti aw san demsauna faaw ka masaw masa mi me mara otenere masa mi me mara den fe otene na ya soro e wolofado e fle ka komi ngeta e ta ke fiyo na soro i wolofa ine wallahi i fle ka keta minge i ta ke fiyo ni kana kuma ma fiye ni kuma na ni kana na kelen ta ka da flaka ma fo ni fo e ma mara i be fe ki ka mara baliya yelenga al saute ni ne kuma na kana fo ya ne i ka bonga dala tama bonga dala ki ka bonga dala batara de ma siri tigele malangolo Ouais, Mijo, ça va? Ça va. T'as mimi? Comme faut je t'aime. Bashi tila. Bashi bene. Bashi bilibili bari bino. Toko di tanto ma famne. Nega situation. Ni fente ga farakanke. Foi rete ga boala. Ndaga wuli. Ne kan kile plan voyage na doro ajuara one ko fe ya. Belebele bare farala ka e ko fe. On toko di tanto. Mon jour donné no kokura de la. Ko fona teta muso kurata kana farane mijoka. Como? Allahu akbar. Ala Mijo yele ko kuma da blasa. Ube ami mois d'avril e fera poison d'avril le kena. Ko jeme? Poison d'avril wa. Oh. Sabalisa. Ntusu kashile no kamana gambenka. Ko poison d'avril, mais poison d'avril du men kile enyebo nyeda la ne kwa. Ay nete ga siga famiare. E ko jor dem na muso flananta. Ibe jor kelengelem donne o yara de kudu ne che do wara tere so ma dena ntaram buram so kama ngaka kangarda dinge mfo jume kale datala kan yere de man ka jiran nyogonche kan nan bena mun kanke kan aketinto ko pasi kan afuite saralila ega no koto tansa ama fo kanga jira nyogonte billahi ne kal alarila nyore fanye no kuma kan kele woni junior e muso kura furu dongo do kana fara ne kan wallahi shuta ko aden kon lahara ay mun fula awilla ki pete ayerema ina fo shubaga furuntole ko ale kon date muso fulanan ko la de mais ale de fakali ko koni ale da kon bola wallahi ale aden kalo kono to kere kuma chama itseki miri kuma fo shila muso koroba ma mi foni ma meno koni ne tenan sigi tanto ko mi ko ka keta ne ni jour benami kanke jour ma o keneu ale mo kene kale beta muso fulanan furuga farane ka wallahi we duwere o teyan daga wuli ne balade sam ni ko yin era de noy Worotia anti Chana kana ne fude ngani fo fana ibe fo munekera odoge bora ne kaso ne ke ere so akanya ki fo kanya jaje na ba ebe ne chere ko an sera fo yenwa temena yin ka here Worotia ema ne famu ni ne famu ni tekele kumbo famiyali chogo jume ne be na jeneba famiyali chogo jume ali ka da ni koro ka jema ni ego ko fe ka do koro ka ko la te ke ka do anka famiyali chogo fosite na jeneba afora ko chewo ka musona ne ta au
fila de bɛ Sidiki bolo ne ni Korotum de kun bɛ yala Sidiki Korotum ye cɛ sɔrɔ ka ban ni Korotum ye cɛ sɔrɔ ne Sidiki bila a ka cɛ ɲini ye Sidiki ma cɛ sɔrɔ ka ban aw dun fila de bɛ n'a ye ne taga fara aw kan o tɛ ne ni Koro ka bɛn sinsinlen ye parce que k'a bɛ e furula ka don yan e y'i sigi de k'i bolo fila da i sen kan i ka sira tɛ fɛn fosi la parce que k'e furula est-ce que e bɛ cɛ dɔn cɛ ye nɔɔsi de a bɛ yɛlɛma yɛlɛma de cɛ couleur ka ca kojugu mais kuma bɛɛ ne bɛ nin kuma in f'e ɲɛna i miiri b'a la nin yɔrɔ kelen na ne y'a f'e ɲɛna ko karisa k'i k'i furu sa i b'a fɔ ne bɛ junior fɛ de a donna tan dɛ a bɔra tan dɛ a y'i sara kɛ mun ye muso filanan k'a b'o furu ka fara e kan daga wuli e bɛna ɲini ka ne tigɛ e yɛrɛ la dɛ e mɔrɔ e ni kuma caman fɔ nin kan n'i y'a ye nin dɔrɔn de kama ne banna furu ma parce que quoi san cɛ si tɛ danaya mɔgɔ ye ne b'a fɔ ne tɛ furu dɛ nka daga wuli a bɛ gɛlɛya dɛ tant que san cɛw jogo min b'u la n'u m'a bila n'u m'a changer a bɛ gɛlɛya ko ne ka furu dɛ mais e kɔni e yɛrɛ bɛ ka tile ga i yɛrɛ la o ne ko droit de femme tɛ yan o bɛ yen kɛ i tɛ taa convocation tigɛ ka d'a ma komi e y'a fɔ ba ɲɛna ba ma fɛn bɔ a la n bɛna min f'i ɲɛna i bɛ ala ta fɔ junior ɲɛna n'a ko k'a tɛ ala ta mɛn i tile fo droit de femme ɲɛ ka taa convocation tigɛ ka na d'a ma n'a ye tile 3 tile 4 si wo la o n'o funteni ne y'o soso lajɛ a bɛ bɔ yen yɔrɔ o yɔrɔ a miiri bɛ a bɛ ɲina muso filanan yɛrɛ kɔ hali a miiri tɛ jigin muso filanan ko kuma la mais n'i y'o fɛ yen diɲɛ ko wale ne b'a fɛ de ne b'a i b'a fɛ o e yɛrɛ b'a fɛ junior kɔni t'e fɛ bilen ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn bilahi ne bɛ problème dɔ wuli genre la tile filanin na ni genre ma yan du kɔnɔ n'a ma bila o kɔrɔ ne tɛ halala ye o yɛrɛ de ye ko ye kana ni ko in bila dɛ i bɛ fu siri nin ko in dan na de a bɛ muso min kɔ k'a ladon e b'a dɔn wa e b'a muso dɔn wa i t'a dɔn i t'a yelen dɔn a maralen don a ma mara o a jamanen don a ma jama ka taga ka n'i sigilen da don kuma la ka taa dɔ ɲini kɛnɛma ten ka n'o fara i kan k'a b'i sigilen da don kuma la o de kama ne ye kuma in f'e ye o e filɛ nin ye quoi kuma bɛ don yan a bɛ bɔ yan e bɛ mɔgɔ kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ye nanjigire ni mɔgɔ kuma ne fɛ dɔrɔn i bɛ tila ka mɔgɔ lamaloya e walayi karisa ka di ne ye de sa nafigiya tɛ sa walayi nafigiya tɛ genre balimaw de kɛlen don ka genre lasu mais cɛ aw bɛ k'a bila kojugu kan u b'a fɔ ko n tɛ lisu voilà i teri ni komi i dɔnn'o de ye kɛ ni dɔnni nin de o i b'a dɔn min kɛ i bɛ bɛlɛ de kɛ genre nin ɲɔgɔn na bɛlɛ i b'a k'a ɲimi ɲɔgɔn na n'a y'i ye f'a ja ka tigɛ n'a ɲɛ da i kan f'a ka to ka yɛrɛ yɛrɛ ale bɛ kɛ ka cɛ tɔw ladi muso filanan k'u la n'u ye muso ye u b'u boli muso in na kɛ pewu Dawuli komi i yɛrɛ kun nana ko n bɛna bɔ yen n kan ka taa ci telimani dɔ la i ye kelen walayi n sɛnɛ ka teli kɔrɔ ne ka ci tɛ ban n ye to sira de fɛ ka sira fara ka ne fɛ yan ala tɛ sa sini n bɛna an bɛ kuma tɔ kɛ anw fila de bɛ yen muso wɛrɛ kan ka fara anw kan muso fila wɛrɛ de kan ka fara anw kan mais e Jɛnɛba e de tɛ fara anw kan Jɛnɛba fɛn min nin ko in bɔra e ni Koro cɛ a bilala e de ni ne ni ɲɔgɔn cɛ mais n'Ala sɔnna ma kɛ ne bɛ bɛlɛ kɛ e ɲimi ɲɔ bɛɛ la yan Korokiya ka bɛlɛ kɛ ne ɲimi ɲɔ la fana ayi ni Sidiki sigi kun tɛ yan nin kelenin bɛ kɛ walayi Jɛnɛba a tɛ kɛ n'a fɔra e ɲɛna de ko Buwa Sidiki de bilalen don muso o muso cɛ mana sa kare in kɔnɔ ko Buwa Sidiki bɛ n'o kɛ fo ne su sinon e Jɛnɛba e tɛ fara ne ni Koro kan fo ni Sidiki ko k'a t'a la n'o tɛ bi a to n bɛ n sigi ayiwa an bɛ yan Sidiki bila ka cɛ ɲini na n'a ma cɛ sɔrɔ ka ban ale yɛrɛ bɛ yen n bɛ taa jigin n'Ala sɔnna ma Jɛnɛba e tɛ fara anw kan yan e tɛ fara anw kan nin ko in kɛ e ni bɛ kɛ e y'i ka nin de kɛ Buwa Sidiki walayi awɔ nin yɔrɔ in dɛ awɔ walayi an ka taama ma nɔgɔ kuma dɔ la koyi ne ka tile jigin de bɛ mun na sisan ne ni Danbele ka kɔɲɔ don dɛ dɔgɔmuso kelen ka ne dogo o la fo y'u ban ka ne yɔrɔ yira u la walahi an ma kolokolo sɛgɛn an ɲɛna nin don
an seginna sa ka ninnu de deli k'o k'e labɔ o y'u ban ka wari yira u la o ko k'u tɛ wari fɛ ko fo an ka saga de san ka d'u ma ne ko n ko an bɛ kɔɲɔko dépenses la o yɛrɛ an tɛ ka se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ n'a fɔra ko ka saga wari dɔ fana d'o la n ko ma nɔgɔ dɛ. wa ka n'u ye nin bɛɛ la ne tun bɛ so kɔnɔ sonjɛ tun bɛ ɲini ka ne faga. E fitiri bɛɛ tɛmɛna k'u to nin ko kɛ sɔnsɔn ne bɛna yirijɔ cɛ k'an jɛngɛ ne ɲɛ b'a la tati ka bɔ sigi tɛ ka bɔ n ko ala ko fitiri de bɛna se yan ka sɔrɔ ne ma se n cɛ kɛrɛfɛ kɔɲɔso la. ne yɛrɛ k'u bolo e n'u bɛnbakan de don. e kun tɛ foyi kalama a ko la. ni ala ni i faw yɛrɛ kun tɛ ni faw kun tɛ a kun tɛ ɲɛnabɔ koyi olu de ka kumaw fɛ k'u deli o ka sɔrɔ k'e bɔ k'e d'a ma. o de t'u fana nalen kɔɲɔso la kɛ dabili y'u bɛɛ gɛn k'a ka dumuni tɛ dun. wala jogu la. ala. ne ko jɛnɛba yɛrɛ kibaruya dɛ. Buwasiri hali n t'a f'i ma ko Buwasiri Sidiki o tuma na mun de b'e bolo Jɛnɛba ko in na dɛ ne ko e de Jɛnɛba ka busa e bolo ka tɛmɛ ne kan dɛ Jɛnɛba bɛ ne ni mun de cɛ yɛrɛ min ɲininka. ala o tɛ sa. ayi n k'a bɛ ni mun cɛ Jɛnɛba bɛ ne ni mun cɛ. foyi tɛ sa i ko min n'i famana mɔgɔ ma i b'a ɲininkali kɛ ne ta ye ɲininkali dɔrɔn de. a ɲininkali kun yɔrɔ a mɛnna ne y'a f'i ɲɛna k'i ka nin Jɛnɛba ko in dabila ko n tɛ fɛ ka Jɛnɛba tɔgɔla kuma yɛrɛ mɛn du in kɔnɔ yan ja halisa i b'o Jɛnɛba ko kelen na ne ko Sidiki e ye mun ye Jɛnɛba la dɛ Jɛnɛba yɛrɛ ɲɔgɔnna ni mɔgɔ lahara jugu in ne ni kɔrɔmuso cɛ ɲumanba in wa i tɛ mun kalama ne ni Worokiya kuma na dɛ wa an fila bɛ bɛnbakɛ de don Jɛnɛba tɛ don du in kɔnɔ yan. hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ muso wɛrɛ de ta a tɛ kɛ Jɛnɛba ye abada muso tɛ don ne kɔrɔtimu kan muso bɛ ne sokɔnɔna dɔn a bɛ n kɛnɛmana dɔn n gindo bɛ maa min kɔnɔ ko k'a fɔ k'o bɛ furu ko kana fara anw kan o tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i tulo b'a la. kɔrɔtimu dɛ e yɛrɛ de dusu ka bon kojugu ɲininkali bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye wa e bɛ ka fɛn o fɛn miiri nin ko in na o si tɛ ne hakili la ko ɲininkali fitinin dɔrɔn e b'i dusu bɔ ɲininkali fitinin dɔrɔn e b'i dusu bɔ i fana k'i dusu da sa. dusu bɔ ko tɛ koyi cɛ ye cɛ de parce que ne bɛ n jigi ta sa k'a den ka sa ka danaya da e kan sɔɔni se b'i cɛ ka bɔ ne kɔrɔ n dun tɛ jɛnɛ ye wa bi ka k'a Jɛnɛba ko yɛrɛ laban et puis n'i bɛ fɛ k'an dusu da Jɛnɛba ko i b'a da i b'a fɔ ko ma kɛ Jɛnɛba yɛrɛ tɛ den bɛ diɲɛ ko o ko la i b'i sen bɔ a bɛɛ la i tulo b'a la. Jɛnɛba ko de ye kɛlɛ ye wa. n ko Jɛnɛba tɛ dɛ den yɛrɛ bɛ diɲɛ ko o ko la fɛn o fɛn bɛ daminɛ ni den dɛ Sidiki n'i k'i sen bɔ a bɛɛ la. n y'a faamu bi kɔfɛ n t'a kuma kɛ bilen o tɛ dimi mun ka fisa an bɛɛ ma o y'o de. e ma kɛ o de la wa. ayi kana na fɔ k'i bɛ ne minɛ ayi ne tɛ nin na. e tigɛra dusu la sa i fana ka sabali sa. fo n'a sɔrɔ Jɛnɛba ma ne tɔɲɔ fo n'a sɔrɔ Jɛnɛba mana don ne ka furu duma n ka furu jalen Jɛnɛba kana don ne ka furu la walayi ne tɛ yafa Jɛnɛba ma abada walayi n tɛ yafa a kɔ ma n tɛ yafa a ɲɛ ma n'a sɔrɔ a ma ka ne tɔɲɔ ka furu kɔnɔ dɛ. ala kana n'a ko kɛ ten sa ne de m'a f'i ye ko n tɛna kuma fɔ bilen wa. e m'a fɔ ko n kana n'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ wa ne m'a f'i ye ko n tɛn'o kɛ bilen e fana ka na kasi o ko la sa. Buwasiri ne kɔni ka k'a ko bannen. ayi ne t'a fɔ bilen sa. n ka k'a ko bannen. ala ne b'a dɔn pɛrɛ Jɛnɛba tɛ cɛ ko la o Jɛnɛba b'e de ka ko la Jɛnɛba tun bɛ fɛ ka fɔ ko k'a b'e de fɛ a ma se k'o fɔ min kɛ a b'a profiter ko k'e ka cɛ dɔ ɲini ka d'ale ma cɛ ko tun tɛ o. kura an ka nin kuma to ten sa. cɛ ko tun tɛ. e yɛrɛ ko ne kana n'a kuma fɔ ne ko n t'a fɔ bilen e dun bɛ ka segin a kan an ka nin ko to ten sa. i kɔni bɛ diɲɛ fɛn o fɛn hali n'i bɛ muso wɛrɛ furu kɔni a tɛ kɛ Jɛnɛba de. Jɛnɛba bɛ ne gindo de dɔn a tɛ kɛ Jɛnɛba ye. awɔ ne y'i faamu sa ne y'i faamu an ka kuma to ten an ka tɛmɛ ni baro wɛrɛ. baro yɛrɛ tɛ ne kɔnɔ bilen ne yɛrɛ bɛ mun fɔ e bilen yɛrɛ i ye n ka bi bɛɛ tiɲɛ. n ko e dimi ka di de ni de ye fana ka ko fiɲɛ ye e mana dimi ka ban i tɛ ko faamu i ko n kana min kɛ n ko n t'a kɛ bilen an ka tɛmɛ o kan sa. e yɛrɛ b'a dɔn e ka di ne o. n bɛ to ka nin kuma ninnu fɔ ninnu ka di ne o mais e bɛ taa mɔgɔ lankolon tɔgɔ ta k'olu bila mɔgɔ ka kuma la. ɲinɛ o ko ko sa. ayi ne t'a fɔ bilen o y'a bannen. awɔ.
Désolé. Jana, ça va? Oui, ça va. Comme tu dis. Basti la koni. Ah, c'est bien. Et tu m'as fait un peu donner. Ah oui, on met sur la souris. Ah, ok. Il est à Kadigoni. Amadire Jazo. Eh. Mondumbe. Et tout mon gobe ilari. Megi la main. Ibaro dori bene no fe. Ko fa ka tani gure an so jaho yala. Ikomu? Katani mu ya fe. Nguru. O tige join. Sumi bare. Sumi ba o e sumi join. Abe bomi? Kiske bado. Aisha ngwa abe bomi, abe bomi. Abe bo sugu yoro fanfe. Sugu kelengele. Mani ko sugu yoro fanfe ni ma dete don nte na yoro itane. Misiri te sugu kerefe. Aw. Uga dai bole no ganyeshi misiri yere de ma. Okay, nyafo. Mani ko me sena abe wati duma bo. Arena ni balane la kliflani yere la ala mameti. Non. Eh, moi je sais que ta bala musola atiki ti fe be kla ka take o jagwa ko vigo furu. Allô? Ouais, bien. Ah non, mais c'est ça. Ah. OK, quand même. Eh, Dra. Ça va? Ça va. Bah, je suis là. Bah, je suis là. Ah, bah. Bah. Tiens, au talon levé. Il était où te gagner jare? Nere de kulo chauffeur le clé flair. Wan du suta to ala fin. Kulo chauffeur wa talon levé mangana dia. Na kena nina. Oh, oui. Oh, nyeni famia. Lego. Dara, munebi. Ne ma fo aka mi joka ko bo ni kan. Ai ko bo ni ka ya sabe se ka lafiya sa. Ha? Mi joka kote. Ko rebe mi nga juguno wetugu. Mi joka kote wa. Ibrahim so ge Fatim. Ah. Fatim bora ne akle sabari. Ne tata rodo. Iko jume. Dara. Kle saba. Fatim ngabo. Dara ibi ke mu mo na sugwe. Et puis bire ibni joko kuma fonde ya. Toko di tanto mu o kera toko di. Fe wole li ku fe ngale o. Wa mo ko ka ma seno. Abeta te nso fe ve fe no. Ndra en bela ga ti no. Wa mi ga wole ga telephone fe ne ti ga dundu. Eh masa. Eh ala. Problème do be ban do be damine. Problème be se ka boya du ngono toko di sa. Abina boya don jume. Ha? Ibano netado o ta e muso ba koro dia. Ini muso be nyongo ka bo kile fla fo ka ta se kile sabama. E ma yini ko tarodo. E bire bi ni jone dala ko tunna. O ma furu e jago saria. Ne aseto e gikepe. Ne be ni koi, ne be fusiri ni dana. E ma fo ka to ko de sumiba. Mbe anyi ni fo ka ye sumiba e mo mi. Ma ke sumi deni. Ai, ne de fe ga ken kele. No ai. Ni ko tseka to ton. Ni tugula mo no fe na tigi ko ati fe ba to ide. Na ko ati to idro ma ken kele de. Ni yoro kadai akatai. Ne ben jona ko be. Mais c'est du n'importe quoi. Est-ce que tu muso ko to di atigi ti fe jago e fe ya. Est-ce que furu e jago e? Oui. Mais ni o refiena ni fen be yi ka ko anye fo ne na. E ni existe ni ko na muna. Ni fen be ni ko go be na ma je na fo ne na. Ya fo ma. Ni ko inten bla daga girinda la. Me kla ka sumi ba ni kaye. Me kangar dai na ma soma. Ma yira la ka fo ko ne re jazo. Ibareke akadne iga wili ogo kuma hakili mela nyana ka kekele tiere la kele tumandine ni koina. Okay, nyafom. Nyere ka ngaminke mo donwa. Me ni mana ko di. E sika tuku mo ko no fe tuku di ati fa alse yi fenge fe go furu be kete na. Ikepe. Me fusiri ni dana. Biko fe ati wele ka fo ka be mana kan fi mi ko fe. Abe danima. Ya fo mo. Oui, ni sira ko ken we jen ko jugu. Non.
komi débarrassé la ante ka si k'i kɛ pewu ne ni ko in bɛɛ bannen de ta n y'a bɛɛ lajɛlen bannen de i y'a faamu ka i k'i hakili latigɛ i kɔfɛ ni fɛn fɛn bɛ yen n wele k'a ɲɛfɔ n ɲɛna kana hésiter yɛrɛ i y'a faamu sinon i ka kow ka ɲi. Ça va. Ok, c'est bien. Na bana. Ok. N'a fɔ i kɛ pewu n bɛ tila sisan n bɛ taa suni ɲini k'a yɔrɔ ye n yɛrɛ kan ka min kɛ n b'o kɛ. O ye ɲaamɛ. Abulaye bɛ yan. Abulaye bɛ yen nɔ. Ok. Ne t'a la ne bɛ na. Ok, problème t'a la. I bɛ n ka foli fɔ a ye han. A b'a mɛn. A tɔgɔ o ye petini kora ni petini ma boli Jazo awɔ a tɛ sɔn ka boli ɲɔgɔn fɛ Fatimu yɛrɛ m'u ka solution sugu bɛɛ kɛ pour que Jazo bɛ se k'a ye k'a to yen cogoya min nka a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ bɛ ko in senkɔrɔ min yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban ne n'a ka yeliko laban ne bɔtɔ so kɔnɔ an ye kolonkɛ kɛ ne bɔra ka taa baarayɔrɔ bon n'a fɔra o kana kɛ tan tɔ o bɛ mɔgɔ dabali ban non vraiment a bɛ mɔgɔ dabali ban bon si c'est ce qu'on va faire an bɛna mun kɛ an b'a ɲini an bɛ Jazo in ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn donc o mana falen mun na donc an bɛ se k'an ta n'an bila dɔn cogoya min na i tulo bɛ na ne yɛrɛ bɛ ka siran fɛn min ye ne fɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso de la yen ani polisiso circulation man ɲi sisan nɔ hali dɔɔni o fana ye tiɲɛ mais tout compte fait an b'a ɲini an bɛ Jazo in de ka yɔrɔ dɔn fɔlɔ donc mun bɛ yen an bɛ se k'an ta n'an bila dɔn cogoya min na mais i b'a dɔn Dara i ye mun de k'a la il faut que an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye quoi de toi à moi i ye mun de k'a la tiɲɛ fɔ n ye parce que aw denmisɛnnin ninnu ka furu musoko filɛ nin ye aw n'aw musow bɛ kɛlɛ ka fɛn dɔ kɛ a b'a essayer k'a b'a dogo de ou bien a b'a essayer k'a b'aw yɛrɛ kɛ cɛ de musoko dun t'o fɛ donc mun de bɛ yen i ye mun de k'a la au juste walayi min kali ni ala camancɛ la ne ma foyi kɛ Fatimu la ko min yɛrɛ kojugu ye wa Fatimu b'a fɔ ka ko k'a ye fɔ ni min bɛ fara a kan sinon foyi tɛ bɔ a la mais e ma fɛn fɔ a ma ma foyi fɔ a ma m'a fɔ a ne ni m'a ba ne ne yɛrɛ t'a dɔn Fatimu ye nin kɛ ka da kun o kun de ma ok Dara n ye kuma bɛɛ lajɛlen mɛn donc n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa ɲini voilà an y'a fɔ cogo min na i bɛ don i bɛ i ka côté la donc i b'a jateminɛ ne fana ka côté la n bɛ jateminɛ kɛ donc a mana kɛ cogo min na i y'a faamuya n y'a faamu awɔ n bɛna fɔlɔ awɔ